Nimga ima sɔrɔ caman sigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ fɛ Sherifla TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ yen ko nin y'a kuma selen bakuruba kunnafoni ye kelen bɛɛ de ye Mali silama diinɛ ɲɛmaw ni silamaw jɛra ka ɲɔgɔn kunbɛn ka bɛn ni alamisa juillet kalo tile 13 Mali faaba la Bamakɔ Bagadaji juma misiri ba la ka dantigɛli kɛ lahala dɔ ka lahala min bɛ ka ɲɔɲɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye maaba dɔgɔya manzatla dɔgɔya kunnafoni sɔrɔ sira kura sanfɛ ni u kama ko réseaux sociaux denmisɛnninw bɛ fɛɛrɛw minnu bɛ se ka tigɛ walasa a ko bɛ se ka nɔgɔya barisabu ka d'a kan Mali denmisɛnniya danbe dɔ tɛ sigi kun ye o ye bamanankan kunnafoni na kumaba ye nin kelen de ye min ni sɔnni a tɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u walawala aw ye aw dangana. Kunnafoni sɔrɔ sira kura u kama ko réseaux sociaux ale bilama magoɲana do barisabu ka d'a kan kunnafoni lasɔrɔ ka di a matarafali la magoɲana do o kadara kɔnɔ nka bɛɛ na jateminɛw t'an bɛ bɔ a ka fɔ denmisɛnnin bɛ denmisɛnnin na olu dɔw ka matarafali kun t'an bɛ kɛ fɛn min ye manzaflan dɔgɔya maaba tɛ to olu bɛɛ lajɛlen bi dɔgɔya denmisɛnniya danbe dɔ tɛ fɛn min ye Mali jamana furadama o de bɛ ka kɛ bi denmisɛnniya bɛ ka yɛlɛma ka bila minan wɛrɛ kɔnɔ min tɛ a dɔnna ye o de kosɔn Mali silama diinɛ ɲɛmaw ani silamɛw ka daminɛ Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmaw o conseil islamique ɲɛmaw silamɛw bɛɛ lajɛlen jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali faaba la Bamakɔ Bagadaji juma misiri ba la ka bɛn ni alamisa juillet kalo tile 13 ye ka se ka ɲɔgɔn ladɔnniya lahala kura in na fɛɛrɛw minnu bɛ se ka tigɛ denmisɛnninw bɛ se ka dɔn ka fɔ Mali denmisɛnniya danbe dɔ tɛ nin wale in ye an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Sherifla TV jabarani tɔgɔ la o ye Ustaz Amadu Jalo Mohamed Sidibe kuma bɛ lase maa min fɛ Usmane Zogo de do. Ni sigi mun sinsinna ni groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ani haut conseil islamique olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna ye mun senfɛ jamanadenw ye wele jaabi ni wasa ye a dabɔra kama ka se ka an ka jamanadenw segi u hakiliw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana denmisɛnninlaka minnu bɛ n'u bɛ to ka sɔ sanga ani sanga ka dɔgɔyamaw ta k'a ɲɛsin an ka diinɛ ɲɛmaw ma subahana masi sanfɛ interneti walima i k'a fɔ réseaux sociaux sanfɛlaw la bari sabula ka d'a kan baara cɛjugu don baara mun nani an ka diinɛ ti taa wa a n'an ka maya tabiyaw ti bɛn an ka diinɛ ɲɛmaw jɔyɔrɔ kama jamana ka bɛɛ a n'a ka basigi la a ka kan bi jamanaden bɛɛ ka bonya de ta k'u sɛgɛrɛ. Bi sigi ye kun damadɔ de a kun fɔlɔ ye ka dugawu kɛ jamana in bɛ se ka kolo suma cogo min nka a tɛ se ka kolo suma ni fɛn minnu tɛ k'o kangari da mɔgɔ ye sigi kun filanan ye mɔgɔ dɔw kɛmɛ ka la dɔgɔyama ani mafiɲɛmanciya ta k'an ka dɔnnibagaw ani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw n'an ka karamɔgɔw sɛgɛrɛ a sera an minnu y'u ka kalandenw ye an minnu y'u denw ye an minnu y'u ka moridiw ye an minnu sɔnnaw ye an minnu y'an kan di Ala ma k'an kan di Ala ka kira ma sallallahu alaihi wasallam k'an kan di an ka diinɛ ma a sera an ka kuma ka d'a kan u ka bɔlɔlɔ sira min bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko Facebook o sira in kan u ye dɔgɔyamaw ta k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛli daminɛ anw fana minnu ye denmisɛnninw silamɛ denmisɛnninw Mali kɔnɔ ka Mali ka fara Mali silamɛ bɛɛ kan haut conseil islamique imama groupement union des jeunes musulmans ijma ka fara tɔn bɛ Ala ka diinɛ ani kira sallallahu alaihi wasallam taabolo kan an bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan bi ka yira k'a fɔ min bɛ ka kɛ ne réseaux sociaux ninnu kan n'o ye bɔlɔlɔ ninnu ye n'o ye fenêtre min bɔlen don ka bila diɲɛ na diɲɛ bɛɛ bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kalama an fana k'a yira diɲɛ na k'a fɔ min bɛ ka fɔ an ka karamɔgɔw ma ani min bɛ ka kɛ u la a ma diya n ye a ma bɛn a ma wa danga sira a la minnu b'a la u ka dan sira a la. Wele in tɛ dɔwɛrɛ ye ka hadamaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen wele ka maaw wele ni hakili ka wele n'o ye badenya ni ɲɔgɔn minɛ ani ɲɔgɔn faamu weleli anw ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi an mago tɛ funu na an bɛ se ka dimi ni hadamaden ko kɛr'i la n'a y'i tɔɔrɔ i bɛ dimi nka an kana funu ni hadamadenw fununa u n'u hakili bɛ fara i bɛ ko kɛ i ni min kɛli man kan i bɛ ko fɔ i ni min fɔli man kan anw ka jamana in ye jamana ba ye anw ma fara ka kuma fɔ ni kuma n'a juguyara min bɛ tugu kuma kɔ ni maaw ye ɲɔgɔn sɔgɔ ni kuma ye n'a bɔra kuma na a bɛ kɛ ko wɛrɛ ye o kuma an k'an kɔlɔsi kuma fɔtaw ni kɛwalew ni fɛn minnu bɛ kɛ la
ka ɲini ala fɛ ala ka sabali di bɛɛ lajɛlen ma min y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'o y'an ka jamana ye bɛɛ hamina ko ka kɛ an ka jamana in kisi den ɲuman i bɛ faso jɔ de i t'a ci tuma an k'an jija an k'an faso jɔ an kana kɛ sababu ye ka faso in ci. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ani haut conseil islamique ni sigi min labɛnna u fɛ a tɛna da nin dɔrɔn ma labɛnw sabatilen b'u bolo ka se ka taa ni ɲɔgɔnna sigiw bolo da an ka jamana marabolow kɔnɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni duwawu ye walasa bɛɛ basigi ani kɛlɛya o bɛ se ka don togoya min na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛnɛ kunjɛlen kɔfɛ Mali silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma Asayɛd Sherif Usman Madana Haidara ye laseli kɛ ka bɛn ni waati yɛrɛ lɔko ye an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ maa minnu ka kuma galamani na Amadu Jalo ani Mohamed Sidibi. An bɛ wele da maliyɛn bɛɛ ye a kɛra politiki mɔgɔ ye a kɛra diinɛ mɔgɔ ye an ka sabali an bɛ jamana min kɔnɔ bi dekun min b'a kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn kɔrɔw ɲagaminen don mais anw diinɛ ɲɛmɔgɔw y'an seko k'a la anw ye wariw fara ɲɔgɔn kan yan k'an labɛn ka taa Europe ka taa Allemagne ka taa Suisse ka taa Genève k'a bɛɛ kɛ tubabuw nɔfɛ ni an yɛrɛ silamɛ dama ka bɛnkan ye pour que u bɛ se ka dɛmɛ don Mali la Mali kɛlɛ in a ka ban kɔrɔn fɛ anw y'an seko kɛ bon mais an ɲɛ bɛ kokura dɔw de la kokura minnu an yɛrɛ sirannen bɛ Mali bɛna laban cogo min na parce que karamɔgɔba minnu bɛ ka nɛni diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ ka nɛni a bɛɛ ye jamabatigi ye mɔgɔ miliyɔn de b'a bɛɛ kɔ alors ni min ka kalanden ni nɛniba min ma bɛn an na don min na an bɛ ala deli ala ka jamana kisi mana ko in bɛna taa laban min na an sirann'o de ɲɛ o de la an ye lettre ci justice la ka lettre ci défense la ka lettre ci président ma ka ca ka ministrew ma u k'u janto jamana na manamana ko minnu bɛ sen na politiki mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ y a pas de problème e bɛ fanga ɲini ne bɛ fanga ɲini e bɛ diɲɛ ɲini ne bɛ diɲɛ ɲini min ka di min ye a b'o fɔ ɲɔgɔn ma kɛ mais n'a gɛlɛyara aw ni ɲɔgɔn cɛ jigi tɔ ye kelen ni min ye n'o ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye n'an sera k'olu fana bafuye don dɔ la a yɛrɛ taa yɔrɔ b'a kamana gan dɛ kumana an ye wele bila an denw ma u b'an den minnu nɛgɛn k'u bila réseaux sociaux kan u b'an dɔgɔnin minnu nɛgɛn k'u bila réseaux sociaux kan u k'u faw nɛni u k'u baw nɛni u ka mɔgɔ baw nɛni hali n'i ye miliyari sɔrɔ a la i bɛ laban cogo min na i t'o dɔn dɛ kumana an bɛ kuma an denmisɛnninw fɛ hali n'i kɛra kafiri ye n'i bangebaaw bonya ala bɛ hɛrɛ k'i ye mais n bɛ fɛ ka min fana fɔ u bɛ ka karamɔgɔ minnu nɛni karamɔgɔw ye jɔyɔrɔ min kɛ Mali in kɔnɔ yan n y'o f'i ye ni karamɔgɔw tun tɛ ɲɛsɔrɔ Mali tɛ anw de bɔra marifakisɛ kɔrɔ ka se ka Mali sauver docteurw ka ko la Diko y'an wele ka chrétienw wele ani docteurw sigira ka ala f'u ye ka kira f'u an ye fɛn bɛɛ kɛ jugew ka ko la anw de wulila ka jɔ ka fɛn bɛɛ kɛ mana diinɛ ɲɛmɔgɔw ni i ye diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ nɛni k'o ye ko dɔ kɛ n'i ye ɲumanya la o fana fɔ mana n bɛ fɛ u k'a dɔn denmisɛnnin ninnu u kana sɔn mɔgɔ k'u nɛgɛ jamana si tɛ se ka jɔ dangadenya kan maa o maa kɛra bangebaa nɛnina ye fo k'e sa ala tɛ se ka hɛrɛ k'i ye mana an bɛ an denw ni an dɔgɔninw wele u kan'u nɛgɛ mais c'est à dire n bɛ fɛ ka min fɔ k'o walawala Haidara nɛnini ko tɛ ne san 40 de ye nin ye n fa bɛ nɛni n ba bɛ nɛni ne san 40 de ye nin ye kuma jugu bɛɛ fɔra ne ma nkalon bɛɛ dara n na mais hali bi n filɛ o tuma na nɛni t'anw tɔɔrɔ mais an ka denmisɛnninw de hinɛ b'an na u bɛ fɛ ka minnu mako sa u yɛrɛ ka propre intérêt kama Mali région bɛɛ Segu ta bɛna kɛ Mopti bɛna kɛ bɛɛ bɛna silamɛw wele c'est à dire ni min den b'a la n'i b'i den ka hɛrɛ fɛ i bɛ kuma a fɛ bon ko fila don n'a ma dabila a ɲɛ ɲuman na a bɛ dabila o a bɛ dabila de tuma an bɛ ala de deli a ka dabila hɛrɛ la parce que an y'a fɔ majorité ko t'a la opposition ko t'a la politique mɔgɔ fɛn o fɛn mana ye ninnu jukɔrɔ n'i dɔnna i tɛ mara kɛ Mali kɔnɔ fo ka taa lahara se i tɛ kɛ Mali faama ye o tɛ kɛ o mais a politique dama k'a suru ɲɔgɔn kan anw mago t'o la mais an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw a y'olu to yen kuma in ye nin Mali bɛɛ bɛna nin kɛ sisan an bɛ ala de deli a ka laban ɲuman na denmisɛnninw ka kuma mɛn an bɛ siran min ye ala ka n'o ye a la an kɔni y'an kangarima da an ye papier bila k'an ka bila yɔrɔ o yɔrɔ parce que anw bɛ se an yɛrɛ la mais ni mɔgɔ 10 b'i nɔfɛ mɔgɔ 20 b'i nɔfɛ i t'o bɛɛ mara kɛnɛ ma dɛ dɔ ka dusu mana kɛɲɛ a man ɲi o la an kɔni kumana an kanu ba bɛɛ fɛ ne yɛrɛ Haidara précisément fɛn o fɛn dara ne kan ne y'a ɲini n ka ɲɔgɔn bɛɛ fɛ u k'a kɛ ala kama u kana tigiw jaabi u k'a kɛ ala kama u k'a tigiw to yen ala b'u sara mais i bɛ se dɔ la i tɛ se dɔ la dɛ
kumana an bɛ min ɲini ala ka hɛrɛ kɛ mali ye ala ka bɛn don mali kɔnɔ. Mali jamana ɲɛmaaw baɲumankɛlakaw partenaire technique financier ka taa se kɛnyɛrɛ binakun tigilamaw ma ani foroba cakɛbaw ka taa se forobatɔw ma bɛɛ lajɛlen jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka lajɛ baɲumankɛlakaw bɛ dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma walasa a bɛ baara kɛ sa kɔnɔ ni musaka min ye hali bi jateminɛw bɛ kɛ a ka u kama ko budget u bɛ se ka jɛ ka sɛgɛsɛgɛ ɲɔgɔn fɛ o baaraw n'u donna Mali jamana ɲɛmaaw ni baɲumankɛlakaw ni ɲɔgɔn cɛ min senfɛ baɲumankɛlakaw ye a jira k'a fɔ hali bi olu ka dɛmɛ de bɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma min bɛ se ka to a ka laɲiniw ye fɛn minnu ye sɔrɔ siraw ka se ka yiriwa Mali jamana kɔnɔ ni ka jamana basigi o bɛ se ka sabati a ye baɲumankɛlakaw ka babu sentigi a y'a jira k'a fɔ sigi kun ye fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye olu bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan olu minnu ye baɲumankɛlakaw ye ka bɔ diɲɛselekɛnɛ ni setigi jamanaw na yɔrɔw minnu bɛ yen ni olu dɔw kɛ bɛ degun ye u ma wali kelen k'u tɛ ka se ka faamu baaraw taabolow la ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka jɛ k'o fɔ ɲɔgɔn fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔw minnu fɛnɛ bɛ yen ni nɔba bɔra olu la Mali jamana ɲɛmaaw fɛ k'o bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin u ma i n'a fɔ u y'o min kɛ u ye kɛnɛ in kan min ye minisiri minnu ni olu ɲɛsin bɛ kiiri ko ma ka taa se minisiriw minnu ɲɛsin bɛ sɔrɔ ko ni musaka ko ma olu bɛɛ lajɛlen ye kuma ta ni ka lapasaliw kɛ baɲumankɛlakaw u ye a jira u ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ fɛn min kɔni ka di u ye o ye kunnafoni o ka cari kuma bɛɛ Mali jamana ɲɛmaaw fɛ u ka baarakɛtaw ka walasa u ka se ka sidɔn fɛn minnu bɛ ka kɛ u fɛ nafolo bɔlela baɲumankɛlakaw fɛ ka bila u ka bolo ka u da sera fɛn min ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fana o ye san 2017 min ni an bɛ o la o nafolomugu min bɛ kɛ ka Mali jamana labaara ni u kama ko budget 2017 o tɛmɛnen kɔfɛ san 2018 nata nafolomugu min kan ka bila Mali jamana ka bolo ka dɛmɛ ni o ye ka se ka baara kɛ u kama ko orientation du budget 2018 a da donna ninnu bɛɛ lajɛlen la ka olu ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye u da sera fɛn min fɛnɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye ka lajɛ yɔrɔ min ni o bɛna kɛ fɛɛrɛ kura ye barisabu ka da ka fɛɛrɛ min bɛ senna bi baɲumankɛlakaw fɛ ni o ye dɛmɛ nasira yɛlɛma bɛna don a la kura bɛna bila a nɔ na o kura in o bɛ se ka don ba la cogo min na u k'a ma ko validation d'un nouvel arrangement cadre sur le soutien budgétaire da donna o fɛnɛ na ka o walawala o tɛmɛnen kɔfɛ u ye a ɲini kɔni ka sinsin a ka fɔ baaraw minnu bɛ kɛ Mali jamana ɲɛmaaw kɔni fɛ u ka kunnafoni boli a ko kun ka kosɛbɛ walasa bɛ se ka sidɔn o kadara kɔnɔ minisiri min ɲɛsin bɛ kiiri ko ma an ka jamana kɔnɔ maître Mamadu Ismaila Konate ale y'a jira k'a fɔ walawalali bɛ kɛ olu kun ka barisabu ka da ka Mali jamana ko in bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn min nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye ka se ka nafolo ninnu labaara ni jɛlenya ye a ko jɛlenya o min y'o ye Mali jamana ɲɛmaaw ka sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka se k'a dɔn k'a fɔ Mali forobacakɛbaw la maa camanw de bɛ yen minnu ni olu tɔgɔw bɛ yen k'a fɔ forobacakɛlaw don fonctionnaires don nka n'i taara ka t'u ɲini i t'u ye u k'u ma ko fonctionnaire fictif a ko o 120 ni 100 ɲɔgɔn na de tun bɛ Mali forobaca binna k'u ka olu sigiyɔrɔma 100 caman de bilara ka bɔ baara la ni ka labana ka dɔw yɛrɛ fɛnɛ bila kiiri ka bolo ka don nataw la u bɛ ɲɛsin olu ma min ye mara kɛcogo ɲuman ye baɲumankɛlakaw ko u bɛ a ɲini Mali jamana ɲɛmaaw fɛ u ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jɛkulu min kan ka sigi sen kan ka se ka jɛlenya boloda ka se ka yuruku kɛlɛ an ka jamana foroba nafolow la u ko a jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ko aya national nga fɔ office national de lutte contre l'enrichissement illicite ko jɛkulu sigili ka teliya joona o kadara fɛnɛ kɔnɔ min ye Dr Bobo Sise ni ale sɔrɔ ko ministre ye a y'a jira k'a fɔ o jɛkulu in fɛnɛ sigira fɔ a y'a ka baaraw daminɛ ka ban maître Mamadu Ismail Konate ye a ka kuma dafa ni fɛn min ye o ye jamana forobacakɛla minnu ni olu bɛ yen min ye maa 8,000 ani 100 ɲɔgɔn na ye a wajibiyara olu ma k'a fɔ sɔrɔ min bɛ u la u ka o lase u ka se ka sidɔn u k'a ma ko déclaration de bien o bɛ fonctionnaire 8,000 ani 700 kun ka don nataw la nin bɛɛ lajɛlen kun ye fɛn min ye jɛlenyaw ye olu bɛ se ka don baaraw la k'a dabɔn bɛ o de kama o da sera fɛn min fɛnɛ ma sigida ɲɛmaayasow ni o ye collectivité territoriale ye olu ka nafolo ko gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dɛmɛnikɛ jɛkulu min ka baara bɛn bɛ olu dɛmɛni ma ni o ye ANECIT ko nafolo ko ndanya bɛɛ o la da fɛnɛ sira fɛn min ma o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye dɛmɛ nasira dɔw fɛnɛ ye olu bɛna kɛ san 2018 ani san 2020 an ka jamana ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ u bɛna lajɛ ka dɔ fara sɔrɔ kan ni fɛɛrɛ dɔ ye o fɛɛrɛ tɛ dɔ wɛrɛ ye min ye sɛfɛwari miliyari 100 ani miliyari 16 ye an ka jamana
aya lempo soro bina kɛ sababu ye ko lase Mali jamana mɔ kunnafoniw y'a yira fana k'a fɔ baɲumankɛlakaw fɛnɛ u bɛna lajɛ ka dɔbɔ dɛmɛ kundala la nka o wo min bɛna to jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ bɛ u bolo k'o fɛnɛ bari san 2018 ani san 2020 ni ɲɔgɔn cɛ o barila tɛ dɔwɛrɛ ye ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye exonération jamana ɲɛmaw bɛ nafolo min da k'o bila mina nataw ka bolo kan walasa a bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la exonération ye dɔ bɛna tigɛ ka bɔ o hakɛ la o tɛmɛnen kɔfɛ min ye nɛgɛjurukube ko ta fa fɛnɛ ye lisansi ni o ye yamaruya sɛbɛn ye o bɛna di a cakɛda naaninan mɔ an ka jamana kɔnɔ sɔrɔ bɛ o fɛnɛ na jamana ɲɛmaw bɛna lajɛ fana min ye sariya sen minnu bɛ yen nɔ ni olu bi tali kɛ a y'a kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dugu jukɔrɔ nafa sɔrɔ sira bɔli kunkan ka lajɛ ka yɛlɛma don o la min bɛ se ka to sɔrɔ bɛ se ka kawiriya yen min na k'u ka dɔɔni ka se ka ladon jamana wakande kɔnɔ ani cakɛda dinan minnu ni olu bɛ n'u ka nafolo don an ka jamana sɔrɔ siraw dafɛ ni u kama ko code des investissements u bɛna lajɛ ka yɛlɛma don o fɛnɛ na douane ta bɛna kɛ o cogo la ani tajiko bina k'u kan ninnu bɛɛ lajɛlen ye yɛlɛmaw ye minnu bɛna kɛ walasa ni nɔgɔya ko k'a bɛ don dɛmɛ na a y'a nin zan damadɔ in kɔnɔ san 2000 ani 18 ni san 2020 ani 20 ni ɲɔgɔn cɛ wo in ka se ka bari ni o musaka ninnu ye. An ka minisiri min ɲɛsinnen don sɛnɛko ma ale tun bɛ munumunu zalo la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Kajolo a bɔlen Kajolo a taara Kulukoro cercle min na o ye Joyila ye Joyilakaw fɛ a y'i kunda Fana kan Fana ye CMDT min ye kɔriko cakɛda ale ka kɔnɔw minnu bɛ camancɛ yanfa barawule ni Joyila cercle de fara bɛ ɲɔgɔn kan a bolo kunnafoniw y'a yira k'a fɔ Nango Danbele minisiri ni a ka taamadenw tuma min na ni u sera Fana u ye a ye k'a fɔ sɛnɛkɛlaw minnu bɛ kɔnɔ in na u kɛn bɛ ka cɛsiri don baaraw la kungo kɔnɔnaw na bɛɛ lajɛlen bɛ i sengu ka sabu kɛ samiya ale ti ma kɔnɔ a ko kumana ko min ye baaraw ye ko olu taabolo u ka ɲɛ ani sɛnɛkɛlaw sigira ka kuma cogo min ye jamana ɲɛmaw ka lasigiden minnu bɛ sɛnɛkɛlaw kɛrɛfɛ ka se ka u la faamuya baara dɔw kɛcogo la kɔɔri sɛnɛko bina k'u ka ani olu fɛnɛ sigira ka kuma kunnafoniw ye a jira k'a fɔ waati bɛ ka taa cogo min na samiya bɛ ka taa cogo min na ni ala ma baasi wɛrɛ kɔni kɛ ko magoɲɛji kɔni sera ka bi ka dafa a ya min ye kɔɔri kɔni caman ye ko o bɛ sɔrɔ jamana ɲɛmaw ka laɲini de ye kɔɔri caman ka sɔrɔ wa kɔɔri ɲuman fɛnɛ ka se ka sɔrɔ o de kɔsɔn Baba Berete ni ale ye CMDT ma ɲɛmaa ye a ko ni ala ma baasi wɛrɛ kɔni kɛ samiyaji kɔni bɛ taa kuncɛ kuma min Mali jamana bɛ sɔn ka kɛ farafinna jamanaw na sodanzo ye kɔɔri sɛnɛ bina k'u kan Nango Danbele ni ale ye sɛnɛko minisiri ye a ye hakili jigin kɛ jamana ɲɛmaa ka hakilinaw na ka jira k'a fɔ Mali jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka haminanko de ye fɛn min ye sɛnɛ ale bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali jamana yiriwa a kɔni danganiyalen don o ka kuma bɛɛ a ko o bɛ tɛmɛ sira min fɛ o ye sɛnɛkɛlaw ka cɛsiri ani jamana ɲɛmaayaso ka lasigiden minnu bɛ sɛnɛkɛlaw kɛrɛfɛ ka se ka u bilasira baaraw kɛcogow la olu bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri de bɛ kɛ sababu ye ko haminanko in dangɛnɛmaya. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka marabolo min bɛ wele ko Tawudini o marabolo ɲɛmaayaso ni u k'a ma ko collège transitoire olu sigilen ka lajɛ gale kɛra u k'a ma ko session min senfɛ u ye a lajɛ k'u da don baara caman na baaraw minnu kan ka kɛ Tawudini kɔnɔ barisabu ka d'a kan marabolo kura don Tawudini marabolo ɲɛmaa yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se a ka directeur de cabinet ma u bɛɛ lajɛlen dafalen collège transitoire ma ɲɛmaa ni o ye Hamudi Sidi Ahmed ye a ye a jira k'a fɔ baara min bilan bɛ olu ka bolo ka bi ni ala sɔnna ma baara in a ta fanga na ye u la barisabu ka da ka min ye sigida maaw ye bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ bɛ olu ye a ko bibi na degun min bɛ Tawudeni mara kɔnɔ o ye k'a fɔ maa minnu ni olu y'u sigiyɔrɔ bila ka taa bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ jamana fan wɛrɛw fɛ olu nali ko o tɛmɛnen kɔfɛ minnu fɛnɛ ye u sigiyɔrɔw bila ka taa jamana wɛrɛw la olu nali ko a y'a min ye lakana ani yiriwa ye ko olu kan ka baara kan ka bɛn o de ma a y'a yira a ka dantigɛliw la fana k'a fɔ min ye jaw ye olu kɛra sababu ye ni ka fɛn caman gɛlɛya Tawudeni mara kɔnɔ o kumana olu ka baara bɛna bɛn nin bɛɛ lajɛlen de nɔgɔyali ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fɛn minnu bɛ yen ni hadamadenya tɛ taa olu kɔ fiyewu k'a daminɛ min ye kɛnɛyaso ko ni jiko ani kalanso ko olu ka se ka nɔgɔya Tawudenikaw bolo ko u ka baara bɛna bɛn o de ma o de kosɔn maa min ni o kun bɛ kɛnɛ kan jamana kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Tawudenikaw ka marabolo ɲɛmaa tɔgɔla ni ale kumana ale y'a yira k'a fɔ baara min kalifan bɛ u la baara don min ka bon nka u ka cɛsiri ni u ka wulikajɔ de bɛ se ka kɛ sababu ye k'a nɔgɔya u bolo. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye collège transitoire ye Tawudenikaw fɛ yen a sigira sen kan avril kalo tile 20 tɛmɛnen a ka lajɛ gale o n'u dora a y'a an ka jamana kɔnɔ Tawudenikaw fɛ yen nɔ ka bɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni araba tɛmɛnen de ye.
o de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Gambikaw ka jamana ɲɛmaakura Adama Baro ye jɛkulu kura dɔ sigi sen kan jɛkulu kura min ka baara bɛna ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yahaya Jammeh ka san caman mara sɛgɛsɛgɛli ma yɔrɔw minnu bɛ yen nafolomafɛnw na ni olu dɔw ɲɛ dɔn dɛ ni u bɛ Yahaya Jammeh nɔ na u ka se ka sɛgɛsɛgɛ ka se k'u dɔn jɛkulu min sigira sen kan jɛkulu dɔw min ka baara bɛna ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen de fɛsɛfɛsɛli ma minisiri min ɲɛsin bɛ kiriko ma Gambikaw fɛ Abubakar Tambadou a y'a yira k'a fɔ don dɛmɛnenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɛ kalo tɛmɛnen u kun y'a jira k'a fɔ Yahaya Jammeh a ka nafolomafɛn minnu bɛ Gambie jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen labalannen ka to u k'a ma ko gel des avoirs o tɛ dɔwɛrɛ ye walasa jateminɛw ka se ka kɛ fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ a tɔgɔ la bari sabu ka d'a kan don min na a bɛ taa u kɛn bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka jira k'a fɔ jamana foroba kɛsu lankolonɲana a fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu kura min sigilen filɛ nin ye sen kan ni u k'a ma ko commission a ɲɛmaya o bɛ maa min bolo o ye Surahata Semega Jane ye ale ye lapasabaw avocaw olu ka jɛkulu ordre des avocats o ɲɛma ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye comptable wari sidɔnba ba dɔ ye o bɛɛ kɔnɔ ani banki baarakɛla dɔ kalo saba de bɛ u bolo u ka sɛgɛsɛgɛli bɛ kunjɛ min kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa gɛfɛw ta k'u di jamana ɲɛma Adama Baro ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ don min na Yahaya Jammeh bɛ fanga bila ni k'i kunda Guinée équatoriale ka a don jɛngɛra ni a ye fɛn minnu ka di a ye a diyaɲɛfɛnw na a ka se ka bɔ ni olu ye mobile dagabanaw minnu ni olu caman kun bɛ a bolo a sera ka bɔ ni ninnu bɛɛ lajɛlen ye nin jɛkulu in ka baara bɛna bɛn nin sɛgɛsɛgɛli de ma sa Faransi jamana kɔnɔ Gabon jamana de dɔ nka Faransi yamaruya sɛbɛn fɛnɛ bɛ a bolo double nationalité ale kun wulila ka se Faransi kiri ma ka jira k'a fɔ Gabon jamana kɔnɔ kalata kɔfɛ manga senfɛ manga min kɛra k'a ka bila minan wɛrɛ kɔnɔ min tɛ minan jatilen ye a ka kɛ hadamadenya buruja mina a ka bila o kɔnɔ ni u k'a ma ko crime contre l'humanité tiɲɛ don Faransi kiri ɲɛmaw kun bɛ k'a jira don dɛmɛnenw na k'a fɔ a tɛ se ka bila o minan kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna procureur nka min ye kiri ɲɛma dɔ ye o nana a jira k'a fɔ k'a bɛ se ka bila o minan kɔnɔ bibi in na min ye gwɛlɛya min ni o bɛ Gabon jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba ni fanga sinamatɔ ɲɛma Jean Ping ni ɲɔgɔn cɛ nin min kɛ sababu ye ka dɔ fara o ko de kan bari sabu ka da kan Faransikaw n'an bɛ u sen don a ko la barata Gabon jamana ye a da u tulo ka kankari da kɔnɔ k'a fɔ a man kan jamana wɛrɛ ka bɔ fan wɛrɛ fɛ k'i bɛna jamana wɛrɛ kiri aw fila bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnyaw bɛ a bolo kunnafoni mun ye a jira k'a fɔ ko in bɛ tali kɛ fɛn min kan kalata kɔfɛ man kan senfɛ kuma min na ni jaabi bɔra kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna uti kalo tile 31 kalata kɛlen kɔfɛ ka taa se septembre kalo tile gale ma min ye maaw ye olu bɔnɛna u ni na jamana ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ Jean Ping yɛrɛ ka maaw de wulila fɔlɔ ka taa se jamana foroba yɔrɔ caman ma k'olu caman bon k'u tiɲɛ k'u kari-kari u kɛlen k'o kɛ u sɔrɔla ka boli ka t'u dogo Jean Ping yɛrɛ ka campagne daga yɔrɔ la ni o ye quartier général ye min ye lakana tigilamaw ye u taara don u nɔfɛ ye ko maa saba maa naani ɲɔgɔn na bɔnɛna a nin na nka Jean Ping nɔfɛmaw y'a jira k'a fɔ tiɲɛ tɛ k'a ka ca n'o ye ko maa 20 ani maa 9 de bɔnɛna a nin na bibi in kɔni na min ye Faransi kiri olu y'a jira k'a fɔ olu bɛ a bila hadamadenya buruja wale mina kɔnɔ Gabon jamana kɔni fura dama kɔni gɛmɛ k'i kankari da u ye ka jira u la k'a fɔ kalata kɔni banna Gabon jamana kɔnɔ wa Ali Bongo Odimba de jamana ɲɛmaa ye sigi k'a fɔ u bɛ sen na min bɛ se ka to yɛlɛmaw bɛ se ka don politiki bina k'u kan walasa a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen sago kɔni ye nka k'a fɔ de ko kiri wɛrɛ de bɛ taa dayɛlɛ jamana kuntigi sigi kalata kunkan kɔni ko kandɛrɛ bilen Jɛnseligɛnani tɔnba Nations Unies ye a jira k'a fɔ Uganda jamana ani Amérique jamana kɛmɛ k'u yɛrɛ nɛgɛ k'a fɔ ko Joseph Kony LRA armée de résistance du Seigneur ma ɲɛma ka kɛlɛbolo a ka mamurutilen jɛkulu ko nɔgɔyara ko kuma do ko kuma nangi dɔ fɔ do ko bibi na k'u ka chaîne de bɛ ka sɛbɛkɔrɔ bonya kɛrɛnkɛrɛnnenya Congo Kinshasa ganya ka yanfa fɛ o min ni Uganda jamana ka suru ɲɔna sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu minnu bɛ jɛnseligɛnani tɔnba Nations Unies kɔnɔ ni olu ɲɛsin bɛ hadamadenya dɛmɛ kɛli sabatiliw ma u y'a jira k'a fɔ kɔsada in na juin kalo tile 7 u ye maa 60 ani maa 1 ɲɔna de minɛ ka taa ni olu ye o tɛmɛnen kɔfɛ dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira bɔ yɔrɔ min ni o bɛ Tanganyika a ya kɛrɛnkɛrɛnnenya Parc National Garamba kɛrɛfɛ ko u bɛ k'u ka sariyaw de wajibiya cogo yen kɔnɔmaw ka a ya min ye samaw minnu ni olu bɛ kungow kɔnɔ k'u bɛ k'olu fɛnɛ fa cogo cɛjuguw la o dun gɛlɛlen don jɛnseligɛnani tɔnba Nations Unies fɛ o kama ko braconnage ko o ɲɔɲɛ bɛ u fɛ nka jɛnseligɛnani tɔnba Nations Unies y'a jira k'a fɔ LRA ka laban ka poyi kura k'i tɔgɔ dɔ maaw da a ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ Uganda jamana ani Amérique jamana ye kɛlɛ kun bila k'a jira k'a fɔ Joseph Kony ka kɛlɛbolo ko a sɛbɛkɔrɔ jasira ko cogo tɛ bolo bilen a ko de kɛra sababu ye ni ka ko in warawuli ko kura a barata Joseph Kony yɛrɛ dun ma sɔrɔ k'a fa a ya ni dun y'a mɛn k'a fɔ sa a kunkolo don n'o tigɛra a bɛ fɔ ko juruden Joseph Kony ye kunkolo ye o ma fa aw ye kɛlɛ dabila farafinna tɔnba Union africaine kɔni ko k'ale tɛ se ka kɛlɛ in dabila nin
jogo in na Joseph Okoni noboli ni Uganda jamana ni America jamana ya bla ulu bitemeni ayi amawlodaniya ka fo Rwanda ka ufe jamana kundigisi kalata labe umbe sena yere mangutu bara ube sena nga kuna fonu kembe ka jira ka fo dangoroba e kelinde ye Paul Kagame flake ale mimbe fangana kabini befa kunjera ukama ko genocide Rwanda samba kele keme konondo ani bi konondo ani nani sa Paul Kagame ani mas flade keme ku kwada nyona mafolo ye fanganya ninja kulu nyamaye maflana ube jonyere ye binakuka ukama ko kandida independent Franka Abineza ale fanganya ninja kulu nyamaye ani Philippe Mbayimana nunu maflade ni Paul Kagame be jaku kwada nyona nga kuna fono ye ajara ka fono nunu mafla menu blani ye Paul Kagame kana mugula soko do barasabu kadanga ko chuko bate ubulo wakala tala bene jakulu yere yanaka ya mariadi umoka foje mikena ye uku kambo ka keche boye o sina suma yara ukera sababu ye labe maseka sabati ubulo juna kuke yere mangutu bara uka kerengera nenyana mami nye jonyere yeye ale ko ni hali ya jawmeno ne olubi taratara bolongono ni ukama ko afishi o yere maseka ke afe barasabu kadaka wati kuronedo kala tala bene jakulu ma ya mariadi juna ma chama ngoni ngeme ka jara ka fo ko yimngoni meke mununu zalo ni dode ye Paul Kagame bulo aki choko jamana kuna ninga manda woreke ngamado fene ye ajara ka fo Paul Kagame fedo fene be o kadon aye na fora ko daraja ni dawla o bela Rwanda jamana de bela jele bulu ka sabuke ale de yembe ka ke maye mami mise ka ke sababu ye ka jamana basiki ka to Rwanda jamana kuna kabeni utuka fali bau kunjera sa 1994 ni tutsi ufla unana fangana jamana basiki mbe Rwanda jamana yiri wale do ko kuma na ko Paul Kagame de bese ko dumeno to sena o kuma na ulutna na obla mai Faransi jamana kono ka beni juillet kalot leta ane nane ye oye furuba kele asangumbe sangemena deye nize minye wele ye oblara Donald Trump mo Ameriki ma nyema barisabo kada ka furuba kele folomeni okera sa 1914-18 ose Ameriki jamana e demedo kanyeshi Faransi jamana mo ka bobulula inafo la dalakola abi bolula kuma bechugo mi ode koson wele blala Donald Trump mo abise ka ye nyanyanu ngene ka kuna fono ya yera ka fo bolomba mi ni obey Faransi fa bala pare ni nyongo mengera akeneka aya mo ko ni mbora fa bela jelefe Ameriki kele chew kadase Faransi kele chew mo ye fa bela jele question ni nyaaje ye mo ni sojara Faransi ka deuna kuna fono nye ajira ka fo menye Ameriki ka uka kele chew ye minungu mesani duguche ani minungu me duguma Air Force katase panguru vlamo ko minumo ko avion de chasse furtif américain F-22 nunu bela jele kumbe keneka Faransi kele chew fene kumbe keneka Donald Trump ani Emmanuel Macron Faransi jamana nyema ubela jele ye aya nisodia ubuluda nga Emmanuel Macron akada ndegelu kono haye ajara ka fo Faransi jamana ni sodiale do ka teri soro ayere la teri minye teri jolenye o de koson aya maminu nye ulu deme ka se ka ulu bobulula ni oye Amerike jamana ye teria na sara ka ko lutna se ko Amerike jamana ko bla fiu Donald Trump o chendo abilama maka ko jenselegena ni binakuka ani jenselegena ni sedike jamana nyama to ni nyonje ina fo nazara la tomba Union Européenne nga Emmanuel Macron Faransi ma nyama ko ngeme ka jira ka fo ale ko ni nana blama ye barsa bu kadaka Amerike jamana dindo ama nyama do wa Amerike jamana ni Faransi jamana ni teriye aya umadamine bi bamananga kuna fone be kunje ni nguna fone inde mimbora Sherifla TV jabarani nyamaya so yoro kada mautlo ka minu gerengere ne nyana ni olubu ka jawsoro aya jadila do yoro jakulu mimbe anga jamana kono autorité de la communication haka aleye akabara udamene walasa abise ka kenyere ye jabarani nkolu bla minangono minami ni ubike sharia minonye ubara minu ndamenena afe Sherifla TV yorobe yorola jadila ula bukeuka aya atnase ka ye olu yorola nga halibe HD satellite kan antenne HD be maminu mbulu au be Sherifla TV soro ka laje chugola awati ula kuma bela jelela famuya do min nyinime Sherifla TV anyama ya sofe ka alase kerengere nyana jabarani kanuba mo malikono fa bela jelela Odebe danzigi bamananga kuna foni na mimbara la nyonga kalase au ma kuna foni diso nyema ya sofe kabenini manye ka wale nyuma nombolike kalase au ma malikono ani maliko ka au mununge ngume ka nyama da ka nyeshin jabaranu ma wala sa famu yabise sora ufe Sherifla TV bamananga kuna foni na la seliwere aminyonzoro yano chaka mbeje wati were na la sonamu